Balima Anyokma, très urgent. Balima Amboraka, information télémando sur 100. Ko Mali Sorasi Dodibe no, ka Atara Fara, Tero kan. Kai Mali armée Janfa ko kata Fara Tero kan. Malion, tiens, Kamale photo fleni. Voilà. A photo fleni. Mali Sorasi Dodibou. Mais erreur de communication de Kramé fait Malien de Baladjeringa comment informer. Mais comment on fait mercredi 10 juin 2026. Malien dobe ka boko ko ne araboudi. Ko araboudi do. Dobe ka sebe ko c'est un arabe originaire. Au coin de mangafo. Mais fait Malien go oro de famille. Ninka Malien mon fleni. Abora akumana fana amena kumaka fana kala ambe je ko fana la menyon fait. A toro a ko ere kra tuko mena kala Malien de Baladjeringa kala men. Mais anya metukunu ko Mali Sorasi ye victoire ke Kidal. Ko irisu ye drone kororo di Mali ma ko oreyon antara mundi ko drone kororo be Mali bulu amba foko bonne chance à l'armée malienne ko asebene flo ko un militaire malien arabe originaire de la région de Tombouctou a fait défection de son lieu de service à la caserne de Léré. Il a rejoint les Génies. Selon lui, la raison de sa défection et des exactions commises par l'armée malienne contre les civils. Ko ale bora ko ni ay kale ale bora Mali armée la ko kata fara tero kan ko parce que ko Mali Sorasi ko lube kata civilu fagadi ay ngalon tege Mali armée te ka civilu fagade Sorasi do ken be edaru ke mais l'armée malienne est une armée professionnelle. Voilà. Donc soutien total à l'armée malienne. Nous avons passé tout notre temps à alerter les militaires au pouvoir. L'injustice et les massacres visant certaines communautés risquent de pousser de nombreuses personnes, y compris au sein même des forces armées, à rejoindre les groupes armés terror. Au point est tient de ça, c'est vrai. En a tient faux. Mali on obéla de l'État au Karachi. Mali kono vidéo manu activiste. Mon abo arabu mayi ay arabu mayi ante arabu fait bon arabu do de flekam arabu ne afana go Mali Sorasi do ngo arabu didu Mali état ne ba amba nyini Assimi Goïta fait me fait ka nyoroni ga da mavugal di amba nyini président Assimi Goïta fait mama be boka foko arabu ya dota arabu ya bota uka tigimine ka don kasola Mali shia do be to ni arabu la goshi abina fe be ka maraga la goshi abina fo ibe ka miyanga la gushi abina fo ibe ka fla la gushi shia wolo made do ambe ka division de ka ayre to do Mali Sorasi chama be ka defection ke be a chama nye arabu di me ka tien de fo yana ni a décidé kale be ta fara tero ka arabu che do be no ko Jamal ndela ka video ila mun kumbe kaimara la jema orola o ma fara tero kan de parce que bi arabu ko kala de be Mali kono bi anga kan yere ye alors que malien de do boli arabu de golo jema do afleni a photo fleni ni afleni ako kale bora Mali armée la ma e kuma munu fo o kuma munu te na convaincre anga tien fo mais malien on be débat munu ke dans les médias Mali autorité ka abina fo mogo do kata débat ski ko maraka mani anga na tuku maraka ko ni o ka manga cha parce que nous flo mancha kuma datu bulu nous kuma do mo ba foko tero du donc finalement naman koloshi an yere de ke an yere de ça veut dire an yere de ba yere détruire quoi arabu ye Mali shia do de ne akuma ni fo de munu mata la fleni Mali Sorasi do fleni arabu de do Tombouctou karidu Jamil Bitar o make Mali ministère Jamil Bitar fati arabu ya donc ay sari shia la gauche ay dabla c'est pas bon wallahi mogo munu be bon Mali kono a visage ouvert ko arabu ya dota arabu ya bota aya kuma dabla sinon abe Mali ci parce que Mali shia do boli arabu di ne yɛrɛ ni arabu do kuma na ko ne ma ko Mali nege to labi ko parce que kulu te ka jati malien ye ay sabali ante arabu fe ambe segen fe na arabu yan ke jonye arabu yan dota arabu yan bota Mali Sorasi ke flé de ni Sorasi ke flé na a bora armée la nebe Mali arabu chamandon bi u chama ko Mali nege to labi ko lu tina fo malien dum
Mali sorasi officier do be généraux ere do be oli arabu yi. Est-ce que abo kalama? Aïta kati arabu be tamasheki be apolo ko jema ni tamasheki de arabu bulaw. Il y a des arabes. Mais malien de be jabe geleya Burkina ni Mali. Tasuma fe be ka do Mali ni Burkina ni. Mais ni même version française que mena message nyati Assimi Goïta ni capitaine Ibema. Aïta général Tchani ka gouvernement na. Bazoum yo mais Bazoum te arabu dia. Anga que ça d'origine ni mais arabu de do. Il y a des arabes du Niger. Arabu ka Tchani Niger faut ka fara. Ima Niger data ko manamana kan na. Est-ce que ben débat l'angolo ni Nigeria? Arabu ya dota, arabu ya bota. Malien arabu be. Ne arabu la koshi, abina fa ibeka maraka de la koshi. Ne arabu la koshi, abina fa ibeka maninga de la koshi. Ne arabu la koshi, abina fa ibeka bamana na koshi. Oube mali kono shia do ka fsani shia do ya. Et puis un gouvernement sigilé nyabe oula obeka ni ngokolo ni kan fo dongo do erezoka. Et ba tikou avis ala karamogo jasine do be olube le kuma fo. Ante arabu ka kola, arabu donta arabu po. Alors que Mali ere karamogo do ere arabu yi. E changa sabali. Nambe kuma nga miri kuma bra. Mbe shora baya aidra fuya. Shora baya aidra ni kuma ni fode. Shora baya aidra ko malien de do be arabu di do. Afle ne de. Ma anga sorasi fle arabu di do abora. Ka bora ko parce que ko arabu te jatila Mali. Ni ngo bi kalete Mali fe parce que après vous ben mbolo ni bora Mali la bi kale bena refuser ni Amerique ba dama parce que après vous ba bulu. Mali intellectuel ba do a karamogo do be bo wa foko arabu ma be arabu la goshi aya be ka jamana ci ciko mina arabu de do be olu sara Mali drapeau sara ka Mali drapeau tubulu dans l'armée malienne a chama be a officier arabu officier be Mali armée ko abo kalama Mali douanier mo do be arabu do abo kalama aw de yo ya be bo e rezo ka dongolo ka arabu la goshi ay sabali on est qu'à conseiller donc ay orofleni abela dili ay ame do ka nga jamana yi ala ka jisma ka heres a vidéo ere kada ay vidéo ke je pense que aba vidéo fara ka nga soro yi je pense que voilà n'était voilà on te fait la vidéo il quoi c'est pas intéressant dans la vidéo il y a vidéo ni fond be kala donc ame mu fo ame armée soutenue mais vidéo il y a kekunye muye ama dili malien fait n'était machi doya munu be bok arabu la goshi dogo do adabla ni arabu dugumi mandawo ye ayo taw tokoma aw kana foko arabu shia e dobe o ye malien di ni mama borako maraka mai ou be bamana mai ou be maninga mai ou bien fla mai abe digine la parce que no o bedo benna. Est-ce que ni mon bora kiski et réseaux sociaux quand te maraka au fait maraka fait bébé farasi fait bébé boka vidéo ke arabu nte kuma muna parce que mancha ils sont minoritaires bon ni ala do bi se la ta fara li jadi suka bon aw de be ku blala bon aya dabla aw sera sabali yara aya do bi ko Mali sorasi do boli arabu de bon exemple de la le fla olata ka fo ni arabu de ni kamale ni arabu de awa Mali armée de France fleni voilà. Donc, à quelle défection que, voilà, à défection fait, à tarafara territoire kenga. À quelle munga madjani, normalement, ne va kena faye mali janfadi, ne reininga. Donc, à une information de soro, ngamba ira malende bela jena, ambe do kanga jamana ala ka hera ke mali, ala ka nko ban, ode kundo akambe.